Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamana André. Koro bona nga fola. André Traoré mbafo ini tle ini sogoma ini wati ini bara. Ablen bebs ka fo. Sabula kabi alamsa temene man nyanche. Do kungele. Ami bara fanana. Namu. Wati do temena. Akila ni bebs ka fo ablay. Ni bebs ka fo. Mafo Bamana André do dogoni do korke do fa do moke do brange do che initle abla nana o jaranye ni fulamne namu sabula ya fo shugna do korke yi do che yi do moke yi namu do fa yi do den fana yi aku kacha abe nyongo soron kilina maya ni de ablay maya de ni ko be munu shi chama kata glu fengelina sigatola Bamana André ablanan Bamana chukroba do ko de ma ko dugumi na iflanto dugula ko sigi mandila o chen sabula ba jira ka fo kulunga nyantila la gor feno be no ukanga sakateme mani flan drone che kuma do be drone kanga ukanga teme o drone nyonche nam akanga saka kodo de kenyafe oni flantila dugumi kono nam koro wajira ka foko ite sugu kulenge sugu ke ite sugu kuma sugu fo donc sika gelablay o sika gel do ro konima akodugu mun na denti koroni fani benge o dugu sigi fana mandi o sigi mandi ablay den kanga korani fardo ye kanga korani benga do ye naam koro wajira ka foko jato kan ko bu jugula naam onga ni akara dugumina den man koroni faye able o ko nyagamine o nyagamine no ko tu jugula ayo o ami do de ala ka ko tu jugula ni ko tu jugula dugumina able akuma kacha ayo amba kunjeni munye o Bamana kele o galada la ko ma bi koroni faye ma bi koroni benge ma bi koroni baye me ma bi koroni korode abla mimbe minyo obo nyew o bende karo FM yo bo nyew o sikatola ko tugule no nyana chugumina ko jujon obe nyogon ko kanadi mi folo nana abla itisra blonye blene mi nana ko sa fede ane jemuli che konti sege ble ay nga kuma donya foti mabska qurani fayi mabska qurani benge ibsa qurani ibado refanai sawla ma fa do be no ibsa quranu lui ifa do ke do be misali ibsa quranu yi nam ibsa soroni misali e dogon do be no sisan e denga quranu yi nam wedi ote i qurani ni faya ibza soro ni ere fleni sisa e benga do be no e ka koronu i ba do ndo ouais ote i korale ni benga o yo nga able yanda ni koroke iti sete mo la de sikadola e ko sigi chugo de nyanguna adna chugo yo de able ayu nyagami ti se dola atubarkal Bamana André bismillah able ndan biya la msai desamlo kalo klem muka ani nani soro samba fla ani muka ame sankalu labala nya foti naam to ekle wolon fla ni jatu kan am fona ga jande lolo ga jande kle wolon fla nga ja jango samba fla ni mukai alabani tuta kala labani akalo sabal labani manjade kle wolon fla nga ja ga jande am do de ke alaga akun no nyama jota aka hinana amin ka makarana amin wasa mbatu nyina ajatigen to be sega jota chugo mina blay nam anga sankura fana lage fasiri wako ne sewene ge fasiri gafo ko na blay amna lage frete folo mi ka kumbado nyefo moyo wasa famali do ko sega sura kula amba damni mu ye folo e nouvelle horizon parce que nouvelle yuma bala biso modena ayo afole no ko docteur bo sese ni ale ye ibeka ka fanga nyama labanye ale koni ye ajira ka foko jalakili kuma munun tale no ka nyishi ya makaba fe ka nyakami do jamana kono ko ale masuru ni koina asentala wako are masuru akola fi wablandan
min tali kɛ conseil national de la transition kɔnɔna na yɛrɛ sa k'a fɔ ko cour constitutionnelle ye lakileni minnu kɛ o ko kunungo u kɔni ye tɔnsigi mɛ wele ko plénière k'u y'o baaraw kɛ walasa ka se ka kow sigi a cogo la ka kɛɲɛ ni cour constitutionnelle ka hakililaw ye u ka baarakɛ sariya n'o ye règlement intérieur lahalayaw ye kunungo conseil des ministres la ko ɲɛmɔgɔba caman falela o ɲɛmɔgɔbaw la kanam ɲɛmɔgɔ b'a la mamadu babi ale nɔrɔ bilala polisi fana ɲɛmɔgɔ b'a la ni o ye Nfayi ye o ko jamana fana ka waribon ntigiw caman bɛ yen nɔ n'o DFM ye olu fana bɛɛ falenna Ablaye Ndane dɔw danaya dara dɔw kan nka dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko yafa kɛra olu ma Ablaye ayiwa ni dɔ ka n'a ma bɔn dɔ ka nati jɔ o ye tiɲɛ ye diɲɛ b'o cogo la awɔ o bɔlen ko sa ko an ka jamana kalata ko siratigɛ la a kan ka boli cogo min na n'o ye chronogramme ye o kɔbila ko fana ɲɛfɔra maaw ye ko jamana ɲɛma kalataw bolodanin dɔ ka bila san 2023 a kalo 3 fɔlɔ kɔnɔ ayiwa gafe mun tɔgɔ le soir de b'a fɔ wula est-ce que wula fɛ kuma b'a la kuma sumalenni ayiwa ale y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔw o ye damu ye ko o ye damu ye bamanan ko ten o ko bɛ segin ka daminɛ ko kura ye UNTM ni jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ bi alamisa in yɛrɛ la primature n'o ye fanga ɲɛmɔgɔyaso ye o ko fanga ɲɛma kankɔrɔ sigi 13 jate o ko olu fana nɔrɔ bilara Ablaye Ndane plateforme ɲɛma dɔ an ka jamana kɔrɔn fɛ ko kɔni fara jɛkulu marifatigi dɔw fɛ minnu bugunatigɛ ma dɔn a kɛra Andera Bukan kɔnɔna na Ablaye Ndane jamana kɔrɔn fɛ min bɛ tali yɛrɛ kɛ procureur général ale kɔni ye kunnafoni dɔw di k'a fɔ fale minnu kɛra juillet kalo tile 10 ka se tile 12 ma san 2020 in kɔnɔ o ko dekun sera maa minnu ma o k'u ka taa ɲɛfɔli kɛ ni seere yɛrɛ fana n'i fana ye seere k'i ka taa ɲɛfɔli kɛ kiribulon na walasa min b'a to u bɛ se ka ko ninnu ɲɛdɔn cogo min na n'a y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ gafe mun tun ye l'indépendant kɛnyɛrɛ ye an b'a fɛ ka kɛnyɛrɛ mɛ an ma sira sɔrɔ fɔlɔ dɛ o ye tiɲɛ Ablaye an b'a sira kan ale kɛlen bɛ ka perepératigɛ di kosɛbɛ ko procureur Kasoge pôle économique la o ko ale kɔni ye sɛbɛn de ci k'a fɔ ko maa o maa bɛ dɔ kalama wale minnu kɛra juillet kalo tile 10 ka se tile 12 ma jamana in kɔnɔ ni maa caman ni tora ko la jamana ka nafolomafɛn caman tiɲɛna jamana ka furubayɔrɔ caman tiɲɛna o ko maa o maa bɛ dɔ kalama o ko la k'i ka taa seereya kɛ ka taa seereya kɛ an ka taa ɲɔgɔn ko fɔ ni maa o maa degunna fana ni ɲangata seere ma ni i ma lamɛn fɔlɔ k'i ka taa i ka lamɛn o ye ɲɛfɔli ye o ni ɲɔgɔn ko bila de jumɛn de a bɛ fɔ a bɛ wele cogo di aw ɲɔgɔn ko fɔ sa kɛ voilà an bɛ ɲɔgɔn ko fɔ faamuya n'aw ɲɔgɔn ko fɔ a dɔra ko tiɲɛna dɔ Ablaye nka ɲɔgɔn ko fɔ ninnu fana bɛ kɛ sutura kɔnɔ ayiwa o fana ka jɛya maaw ma k'a fɔ ko sariya fana bolisicogo dɔw ye ni i ma k'i bɛ taa seereya kɛ nin sugu la a bɛ kɛ sutura kɔnɔ n'o ka di ye CMDT kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko waati tɛmɛnen na kanɲɛ san 2003 o ko baarakɛla 596 olu ɲiyɔrɔ dunna maa dɔw fɛ min bɛ se fɔ wari miliyari 6 ani miliyɔn 200 jate ma o ko a jira k'a fɔ maa 10 jate ɲɛmɔgɔ 10 o ko olu fana wele no pôle économique et financier la bi la misɛn walasa ka taa dantigɛli kɛ nafolo in ko la BDM kɔnɔna na o ko ɲina san n k'a fɔ san 2021 o ko bɛna musaka min bila maaw ka bolo kan ka baara kɛ n'a u ka client k'o se fɔ wari miliyari 863 ye. L'indicateur du renouveau ale kodi ani dagna ka dakurunya kelen tumalo ajira dakurunya kelen bi tumalo dakurunya kelen ya jira ka fɔ ko Mali ba bɛ lengi langala mais ati bon ayiwa ala kana bɔn Ablaye mande ko côté ko Mali bi limbo Mali bon de mande ti bon mande ti bon on côté Mali bi lengi langala ala y'a fɔ ten sabula ko maa si t'a dɔn bi jamana in b'a la ka ɲɛnabɔ cogo min na o fana ye diɲɛ maa min b'a la ka kow ɲɛnabɔ ko maa t'a dɔn n tɛ juguya kan ye ni hɔrɔn kan de ko kuma dɔw la ko caman bɛ yen nɔ olu bɛ latigɛ k'a sɔrɔ fanga ɲɛmaaso o yɛrɛ t'o kalama i y'a tɔ la ma ko minɛli minnu yɛrɛ bɛ sen na sisan ko mɔgɔ t'a dɔn a ko bɔra fan min fɛ kana fɔ sa ko o waati kelen ninnu na ko Bamaciw b'a la k'u ka fangajugu boli an ka jamana marabolo dɔw kan i n'a fɔ Mopti Kulukoro ko sisan ko Sikaso yɛrɛ fana b'a la ka sen don a la ayiwa Bazumana b'a ka fɔ ten ko jamana tɛ se ka ɲagami ka tɛmɛ ni kan Ablaye Ndane Allahu akbar
bole wasa UNTM anya foti ko lu na sika fo dam na ko biela msa e ko nya no na faka bo kusube bengan la sorolla o kabe bendia ko lu ko ni balu do ni briefini do di mawma minu mboro si yor la ka sabu ke kele sevare wasa ubisika ure sutura don chugumina am bank don wori di de ka ke fini di ayo d'accord fona balo socialisa d'accord ta ke wori direct kuma dɔw la ni fɛn ninnu nafa wari direct ko kuma dɔw la ni fɛn ninnu ma nafa ka tɛmɛ wari kan. A bɛ mɛ n'i ye wari di ma tɛk mɛ sago la fɛn san. I tɛ taa san dɛ. Kuma dɔw ni wari mugu dir'i ma i tɛ taa ninnu san koyi. Ayiwa ala ka nɔgɔya. A kuma ka ca. Lakɔli karamɔgɔ minnu ni u ye lakɔli karamɔgɔya kalan kɛ nka u ma baara sɔrɔ fɔlɔ. U bɔra UFM kɔnɔ ko maa ba 15 jate olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko jamana k'u ta baara la. Ayiwa. Min bɛ tali kɛ cour constitutionnel k'ale kɔni ye CNT ka règlement intérieur n'o ka baarakɛ sariya ye ka a ko latilen a bila an dan. Tubaarikala donc ils ont eu le courage. O kaɲi a daminɛ kaɲi mais an k'a tɔ lajɛ Mali d'aujourd'hui bɛ cogo di bi Mali o tɛ wa. Bi Mali don. Mali d'aujourd'hui kɔni bi Mali. Awɔ bi Mali. Bi Mali cogo di. Ale y'a jira k'a fɔ ko ka da baara dɔw kɛcogo juguya kan ko ase ɲɛmɔgɔba n'o ye Mamadu Cɛni Kulibali Konate ko ale kɔni bolo bɔra baara la a bila an dan na ko minɛli minnu bɛ sen na sisan maaba minnu b'a la ka minɛ ko Vital Diop PMI la ko ale kɔni ta b'a la kɛ sababu ye ka ɲininkali caman maaw bila ɲininkali caman na Sotelma Malitɛli kɔnɔna na ko Cheikh Umar Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Gilbert k'ale suganta kɛ conseil d'administration ɲɛmaaba ye a bila nan. On b'a dɔn Cheikh Umar Mayiga n b'o dɔn. I b'o dɔn. Il a été secrétaire général du ministère de la communication plusieurs années. Monsieur Zoulou. Ah bon. Info matin an b'a kun cɛ n'o ye information b'a kɔnɔ wa. Ale y'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni b'a la ka yɛlɛmaba kɛ walasa min b'a to ko bɛ se ka lakile u yɛrɛ ka taa u yɛrɛ ka kuntilenna fɛ cogo min na. Olu yɛrɛ ka fɔ ten ko grand ménage ko maa caman kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la ni ka o di maa wɛrɛ ma ko kalata kan ka kɛ cogo min na Mali in kɔnɔ baara boloda cogo ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔra mara minisiri so fɛ a bila dan sɔgɔmada in na kunnafoni teliw ye nin ye tilegan fɛ an b'a lajɛ k'an nɛn don kuma ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a ko la. Tubaarikala Bamanan Dre bi aw ka su ye parce que i bɛ Isaka tɔn na. Mɔgɔ caman t'o dɔn parce que n'i y'a mɛn André Traoré o t'a dɔn k'i bɛ Isaka tɔn na bi aw ka ɲɛ aw bɛna réveillon kɛ sisan laada la mun de bɛ kɛ. Noël la bon ko ninnu sɛbɛn ɲagamina sisan i n'a fɔ ko sa mana bɔ ka bere min ti wuli i b'a ci n'o bere ye. Siga t'o la. N'o tɛ Noël ko taabolo ɲuman yɛrɛ mun ye a bɛ deli ka kɛ cogo min na ka kɔrɔ. Siɲɛnaw bɛ kɛ su fɛ bi c'est qu'on appelle réveillon bi su in na dumuni kɛ bi su in na batoli bɛ kɛ ni batoli kɛra siɲɛna bɛ sɔrɔ ka tugu o la fo ka dugu jɛ ni dugu jɛra a bɛ sɔrɔ ka taw labɛn ka na Noël batoli fana kɛ ni Noël batoli kɛra a bɛ sɔrɔ ka bɔ ni église bɔra dugu dɔw la tugudaw la dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka duguba kɔnɔnaw na ni batoli bɔra bɛɛ bɛ t'i ka so mɔgɔw bɛ to ka ɲɔgɔn fo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele ka foliw ni dugawudenw kɛ ɲɔgɔn ye nka n y'a fɔ ten togoda la olu bɛ kabi bi su in na olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka si ɲɔgɔn fɛ ka sini fana tile kɛ ɲɔgɔn fɛ wula fɛ kuma dɔw fara ɲɔgɔn na nka waati tɛmɛnen na togoda la a tun bɛ kɛ su 2 yɛrɛ ye n'u tilenna sini u bɛ si o dugusajɛ u sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na. O bɛɛ bɛ kɛ église la. U bɛɛ tun bɛ kɛ église la. togoda la sa dugu bɛna caman bɛna fara ɲɔgɔn kan mɛ u bɛɛ b'i ka dugu la sisan k'a fɔ bon an ka taa a kɛ misali Bamakɔ quartier a bɛ se ka fɔ sisan ko Bamakɔ quartier bɛɛ ka taa ɲinan Noël kɛ Bankɔni na. San wɛrɛ u b'a fɔ ko an ka taa kɛ Bamakɔ kura o san wɛrɛ b'a fɔ k'an ka taa kɛ Sorokɔrɔbugu ka kɛ yɛlɛma ye voilà togoda ninnu caman na a bɛ kɛ ten u b'u yɛlɛma kɛ dugu la ka taa kɛ san o san u bɛ taa kɛ dugu dɔ la u bɛ fara ɲɔgɔn kan ten ka sɔrɔ ka batow kɛ
Yesu bangena cogo min na o kalanw bɛ di a bangekun ye mun ye a nakun ye mun ye diɲɛ kɔnɔ olu kalanw bɛ di mɔgɔw ma ka hakili jigin kɛ o fɛn ninnu na kosɛbɛ. Ayiwa Bamako Kati Bamako i bɛ Noël kɛ min depuis i nana i bɔra i tɔgɔ dara ka na Bamako i b'a kɛ Kati Bamako. Bon baara siratigɛ la siɲɛ caman bɛ Noël tile kɛ Torokɔrɔbugu. Tade Jara fɛ. Awɔ Tade tun bɛ waati min na. Hali sini an kan ka kɛ le culte de. Awɔ sini n'Ala sɔnna. Ko culte de Noël o kɔrɔ de. Culte de Noël. O kɔrɔ de. O Noël don batoli de. Noël don batoli. Culte de u b'a kɛ ka 9h jusqu'à midi. Sini an kan ka taa Torokɔrɔbugu. N'Ala sɔnna ma. An kan ka taa Torokɔrɔbugu mais su in na dun i bɛ taa min? Su in na n bɛ Kati. I bɛ Kati. Kati église jumɛn na parce que église ko ye fila ye ko y a les protestants y a les catholiques. An mun b'a ɲɛ dɔn i t'a fana fasiyan ye. Bon an ye protestant ye. A ye protestant ye. Danfara jumɛn de bɛ aw cɛ n b'a fɛ k'o dɔn bi. Bon a ɲɛfɔliw ka ca. A ye mun ye danfaraba ye mun ni mɔgɔw ye dɔrɔn b'o dɔn teliya la. Bon danfara min bɛ yen ko mɔgɔw bɛ se k'o dɔn kosɛbɛ katolikiw ka fɛn caman bɛ sinsin Yesu ba Mariyama kan. Marie, la Vierge Marie. Awɔ katolikiw ka fɛn caman bɛ sinsin o kan. Nka anw protestant fɛ yen an ka bato bɛɛ bɛ sinsin Yesu Kirisa kan. Yesu kan. Alahu akibar. Sabula Bibili kɔnɔ a fɔra ten ko Ala denkɛ kelen pe de ni batoli ka kan wa an bɛ kisi ale de sababu ale tɔgɔ de barika la ni danaya kɛ Yesu tɔgɔ la o de sɛbɛnnen don Bibili kɔnɔ nka a ma fɔ Bibili kɔnɔ fan si anw ka faamuyali la k'a fɔ ko i kan ka tɛmɛ Mariyama fɛ fɔlɔ walasa ka Yesu lasɔrɔ. Tubarikala. Awɔ. Mais dɔ fana ko ne ma. O ye danfara ye. Ko danfara ye ngolo minnu de ye. Ko aw a bɛ furu a bɛ den wolo a bɛ sigi kɛ ka denbaya sɔrɔ aw fɛ bɛɛ mais ko katoliku fɛ yɔrɔ dɔ bɛ u yɛrɛ di église yɛrɛ ma k'u yɛrɛ di Jésus ma ko olu tɛ furu kɛ u b'a fɔ ma les sœurs les pères ko olu tɛ sɔn furu ma ko o danfara fana b'a aw cɛ dɔ ye fɔ ne. Bon o ye danfara min ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o tɛ danfara ba ye. Parce que o bɛɛ Bibili kɔnɔ ciden Paul ko ale bɛ cogo min na ko ni min bɛ se ka kɛ ten ka sɔrɔ i ma jurumu kɛ k'o ka ɲi ale ma muso furu a ma den sɔrɔ. Katolikiw bɛ sinsin o de kan siɲɛ caman u ka prêtres ni labɛnw ani masɛriw olu tɛ furu kɛ u bɛ sinsin o yɔrɔ in de kan nka a bɛ n'a fɔ ko gɛlɛya caman fana b'a ko la sabula caman tɛ se ka kɛ. Paul min y'a daminɛ Paul y'a kɛ cogo min na caman t'a kɛ cogo la caman tɛ se k'a kɛ ten mais ko aw fɛ a tɛ yen ko aw fɛ bɛɛ bɛ furu. Oui anw fɛ bɛɛ bɛ furu parce que Paul ko ten ko n'i tɛ se k'a kɛ i k'i yɛrɛ minɛ siɲɛ kelen. Voilà i ka furu. Voilà ni e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko i tɛ se k'a kɛ anw yɛrɛ dun fana b'a dɔn adamadenya la a ko ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ. Siga t'o la. N'a ka gɛlɛn a ka wusa i kana don a la. A ka wusa i kana fɔ mɔgɔ yɛrɛ i kana fɔ yɛrɛ ko ka kɛ. A banna. O bɛ di. O don a faamuna i ni ce ni baraji. Bon bonne fête de Noël. Merci Ablaye. Bonne culte et surtout veillez prier pour le Mali et les Maliens. Ni Ala sɔnna bateau ni deliliw fana bɛ kɛ Mali sini. Inchallah. Ni Ala sɔnna ma nɔgɔyaw bɛ kɛ kow la. Alhamdulillah. Ala ka dɔn wɛrɛ yira. Amin ya rabbi.